production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin a ka émission mandi de n'o ye micro trottoir ye micro trottoir ti kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ aw denmuso aw balimamuso Labati Dunbiya an bɛ wuli ka don dugu kɔnɔ ka jamanadenw ɲininka u ka hakilina na bi an wulila ni thème jumɛn ye an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya fête la n'o ye Mali ka san 63nan fête ye Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o indépendance an b'o de fête la bi 22 septembre donc a yirala k'a fɔ bi ko fête tɛna kɛ ɲinan ta la donc k'a sababuya kɛ an ka maliden minnu tora batonga kasara la kosa in na n'o ye an bɛɛ fasoden ye an bɛɛ maliyɛn ye ko tasi bilabila kɛ ka ɲɛsin olu ma aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye an donna dugu kɔnɔ an ye mɔgɔ minnu sɔrɔ k'olu ɲininka a y'olu lamɛn. Min bɛ ne bolo kuma caman tɛ quoi n b'a fɛ k'an ka président ɲɛnama fɔ quoi o ye hakilima baara de ye quoi parce que u b'a fɛ ka jamana mɔgɔw de lakana quoi bon o de kosɔn ne kuma caman tɛ n bolo k'a fɔ komi n delila ka mɛn Abdulayi Koyita la quoi k'a jira ni nin cɛ tilala n na olu si kɔnɔ quoi u t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ quoi anw bɛ Abdulayi Koyita ninnu sɔrɔ denw ɲɛ n'olu ma ɲɔgɔnna sɔrɔ anw dun bɛ kɛ cogo di o de kosɔn n b'a fɔ aw ka baara n b'an ka président ɲɛnama fɔ ala k'u dɛmɛ u ka baara la quoi ala k'u sutura ala ka n'u sutura ala ka n'u kunna jɛya quoi ni de bɛ ne bolo k'a fɔ sali ala Muhamadi. Ne bɛ foli ka ɲɛsin jamanakuntigi ni a ka gouvernement ma o ye ala tanba de n'u ye tasi bila ka ɲɛsin minnu ye kasara sɔrɔ o b'a jira k'an hakili de bɛ ɲɔgɔn na awɔ ne bɛ dugawu de kɛ ala k'u kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ala ka jamana in ɲɛmajɔ ala ka se di Mali faamaw ma ala ka se di Mali armée ma ala k'u kisi k'u tanga ala ka jamana in ja. Ka jamana ye ala ka jamana dɛmɛ ala k'a taa ɲɛ ala ka baara sarasu ninnu na i bɛ baara min k'a ɲɛ ye ne bɛ bɔ lɛrɛ de o donna kɛlɛ min kɛra lɛrɛ de ne bɛ bɔ yen de ko n b'i fɔ kosɛbɛ i barikata n y'i ka tɔgɔ mɛn ne bɛ Bamakɔ yan kɔni ka n y'i tɔgɔ mɛn a diyara n ye a bonyana ma n b'a mun na mɔgɔw bɛ fɔ n bɛ maliden bɛ fɔ maliden o maliden k'i hakili kɛ i ka faso in ye an bɛɛ k'i jɛ k'an ka faso in dilan maa si tɛna dilan ɲɛ maa kelen tɛna diɲɛ na mɔgɔ bɛ se ka faso in dilan ɲɛ n'an yɛrɛ y'a kun tɛ o tuma hali bi hali sini ala k'an dɛmɛ ala k'i dɛmɛ ala k'an ta fanga d'i ma i ni silamɛden bɛɛ ya rabi o don ka kuma ye. Ani cɛw ka banya la ya rabi an ka laɲini ye min ye ala k'a ɲɛ k'a d'an minnu bɛɛ ma ya rabi jamana in ala ka bɔ bolo la ala ka jugu malo a bonyana ma ya rabi jamana in o don min kɛra banba ye o y'an yɛrɛ ka yɔrɔ de la ne yɛrɛ bɛ bɔ yen foyi ma kɛ nin ko in bɛɛ filɛ nin ye ala k'a ɲɛ k'a d'an ma juguw b'an cɛ la ala k'u malo an kɔni ka laɲini ye min ye dɔrɔn o n'a ta bɛɛ mɔgɔ k'u dusu suma ala k'a ɲɛ k'a d'an ma u ka tugu ɲɔgɔn kɔ ni foyi t'a ɲɛ jamanadenw yɛrɛ kɔ mun de b'a ɲɛ ni nagana kan fɛn fɛn bɛ ka fɔ kɛra da ni kɔfɛla bɔgɔ k'a bɛɛ to ye ka ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ a bɛ ɲɛ. An y'a mɛn diyara n ye a bonyana ma ayiwa i yɛrɛ ye n den halisa ala ka si d'i ma ka kɛnɛya d'i ma ka furujɛ ɲuman d'i ma ala k'an sɔn sabali la ala ka hakili ɲuman d'a ma jugu minnu b'an cɛ ma ala k'u mala an ye ala k'an to a yɛrɛ ye ala ka silamɛya kɔrɔta ala kafiriya nagasi ala kana kafiriya bɔ n na ala k'an laban ɲɛ ayiwa donc an bɛ min fɔ la sa kɔni Asimi k'a jija parce que jugu kɔni jugu man jugu dɛ ko nin jugu senkɔrɔ jugu de ka jugu voilà donc an bɛ dugawu k'a ye ala k'an n'a sɔn ala k'an n'a wasa o de bɛ n fɛ ka f'i ye. Bon, ne 22 ma se ka kɛ fête ma se ka organiser ɲinata la donc a cɛ bɛɛ yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la sisan a cɛ a tagi ni fɛnw kɛra bateau binna donc a m'a ɲini
ala ka ɲini u la k'u dayɔrɔ sumaya bon san nɔ kɔni n'a ye 22 bɛ fɛti ni wari de wari bɛ ka kɛ ka faso kunna faso baara dɔw de kɛ fɛnɛ donc o ka fisa fɛnɛ quoi hali ni fɛti ma kɛ a ka fisa. Ne kɔni bolo ɲɛmɔgɔ ye décision min ta nin na u ye décision ɲɛnama ta parce que mɔgɔ minnu tɔɲɔna ni wari nana kɛ ka olu dɛmɛ 22 fɛti wari ne bolo o tɛ problème ni fɛti ma se ka kɛ ɲina san wɛrɛ a bɛ se ka kɛ bon wari bɛ ka taa yɔrɔ la quoi ne kɔni bɛ mun ɲini sisan nɔ maliyɛn bɛɛ k'i hakili kɛ kelen an ka jɛ ka dugawu kɛ faamaw ye quoi u bɛ baara min na ala ka ɲɛ u bolo. An bɛ foli di jamanatigiw n'a ka mɔgɔ bɛɛ ma u ye décision min ta conseil des ministres la a diyara an ye a bɛnna ma vraiment an bɛ féliciter an bɛ dugawu kɛ u bɛ baara min kan ala ka ɲɛ ka di u ma an bɛ dugawu kɛ Mali bɛ ye vraiment u ka décision bɛnna u ma an minnu bɛ sigilen bɛ a bɛnna ma kosɛbɛ voilà ala ka kɛnɛya di banabagatɔw ma minnu tɔɔrɔ la ala ka dayɔrɔ suma ala sago i sago. ni cɛ ni baraji an b'aw yɛrɛ fɔ fɔlɔ ani cɛ ani ka baraji jamanadenw a diyara n ye faamaw ye décision min ta décision diyara n ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in ala ka sumaya ala ka banabaatɔw ala ka hinɛ u la u ka dayɔrɔ ala ka suma harisa an bɛ baara min kɛ ala k'u dɛmɛ baara la sallallahu muhammadu an ka fɛrɛ wɛrɛ. Voilà bon ne bɛ minnu fɔ jamanatigi ye an bɛ dugawu de kɛ minnu tora bato la ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumayɔrɔ bɔ i ye baara min kɛ n ye a diyara n ye bon voilà ne ka foli bɛ jamanatigiw de ye ani an minnu bɛ ba la o y'a banni. Bon alhamdulillah rabbil alamin amala tanu amala fo baraka dan chan baraji nale mun kay ore kay no anga mo gamul bana ami tashi blaga nya shuma ala sa kuma lafiya la yem pusa wanya amala delo la ala ku dar la ala ka kala jine ala mu kala wala mu sarala aljina la wa faso dara kan ko so donc sa wala ami foli blaga se président de la transition era mano Assimi Goïta ama fo baraka dan chan baraji de national kara alhamdulillah jara abe jara jamana den be sabla dɔw yɛrɛ ɲɛnajɛ dɔ cɛna a kama an ka foli o mɔgɔ ninnu fana ye escopé b'u la a n'a ɲɔgɔnna caman donc u ka ɲɛnajɛw dabilala ka sababu kɛ o ye donc an tɛ se ka foyi de fɔ o la an bɛ président fo ani Cani barajiw la o 22 septembre in na u ko k'a tɛna fêter sabula k'u bɛna wari min bɛna tiɲɛ o la u bɛna a kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin m'olu banna somɔgɔw ma donc an bɛ foli bila u ye u cɛw ni baraji foyi t'an bolo ka f'u ye o kɔ an bɛ u fo u ni baraji u cɛw ka kɛwale ɲuman na an bɛ ala tanu halisa n'ala ye mun kɛ o de ka ɲi merci beaucoup ne ba. Mifa production kanubagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ jamanadenw ka hakilina ka bɛɛ lajɛlen lamɛn aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a y'olu bila an ka commentaire la nka a kana ɲina fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne manden na n'o ye Mifa production sur YouTube an bɛ se ka min fɔ jamana ko in kan a tant que fasoden a tant que malien an bɛ dugawu kɛ jamana in ye halisa ala ka Mali ala k'a ɲɛsuma ala k'an ka jamana taa ɲɛ mɔgɔ minnu tora nin kasara in na an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ala k'u ni silamɛsu ka badabada dali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen minnu fana banana an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di u ni an bɛɛ lajɛlen ma ayiwa a kana ɲina ka a partager ani ka j'aime baden k'a la an b'a fɔ o la ko a ka an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.